الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الأجماد صمد بي السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كرمغو مادو كرمغو نيكلي أمبا عبد الله كوم تشوغودي أمبا لا تنو عبد الله أوني واتي أو كرا أوني جمانا جو أو كرا عبد الله أوني كنا فولي بلا بني جورو دو جمانا جو لا كوي جوناتالا ده جوناتالا مني بي جورفا جمانا بتاني جمانا بتاني ويشي كو بيكو فاسو mais est-ce que faso bebe kono ayi beko faso mais est-ce que faso ko bebe kono nya famio ça fait ko to la dala kuma de mabla Allah akbar note folo on kunta mana min fo ablay kuma kan be ko mi qur'an kandi Allah akbar layru dido nam horome mne kuma kandi ma mbenga faso fe ablay amase kuma law ayi ngana ndo amase kalida fugula boli dro abana la akbaru maliko tora dalak mama aywa karamogo madu nam doko ni masigini yala ndalentila akafra ndari la prentigari la ode ko jugure kono fudo kana tutugusila mo ke dana soro dana ka tlaka mine la wote kan soyay la akbar abla mayu kono fudo adama dembe kuma kandi ima mo be ala la digi tsika alay la rutigi na yi min fo ate chenyala jate musu nyana tati bokolo laje mbenike o kera ka ba ala yo la ruta o beke Allah akbar adama de takile me ko rebi ayo do fana ko ni ma ko hala maden bitanu mais ma shit finye tante o fana chen abla adama de ma dafa de kana fo ibe mo tanto ibe tanto ko do de la no de ka fo de ko mo dafa lendo ma shi ma dafa Allah akbar yake tugo di ko dibi lendo bi la Allah akbar nga ebise ka moya be ke no e o te moya bali amogo fune ko don ila o kana do tanala aywa ne tanama ko min bila min mandi ye walma fieni min bila na tise ka buila beni jugo do koy Allah akbar ibe mara no jugo yi Allah akbar moti ba mo la ko ni jugo ba la aywa ya beni jugo do aywa bismillah karam nek abdullahi namu Amabunga auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bi arabai febrikalo tle mo nani samba fla ani mo ani kili abla yan shira ila ala kan tle herela amin ya rabbi defo beya amba damne ni story o nyeta est-ce que mitanye de awa ambe ansense ambe kata de abla aywa nandu mbe kata ambe se aywa wala sa mi beroji uluka la lay halbiya mamunu jera kilendo nam sini uluka nga ye kubela de ena glu nyinogo umayinu ko aywa ni ye nin ko inaje ibe amadu aya sanugo anaka jama ko fo mi no lu ya amadu to abonyon atoma harake hinala min kero duka fanga free buy aywa nga afrili ko chama yira akono munu yetarama kuye seratugo be ka ujo rola sini o dogdmay aywa marka kungo ko mi wolo seben dira dimseni ba kelema kada kan wolo be ke yuro chama abla 70 dimsenu na Allah akbar odu dimsenu ga hake doyi o baraw dam na nga fama fe mi ni wati na anga jamanai ka fode je mu cheni muso che gosele mi mbembi ko ko te dabla wa me te tanama ko munun be ke je musola ango dabla ko o de chekai angana ke mayi mimbe antama nyugo anangu no fonyo musola ka mimbe antonio akasiki konala ambalakaw ambufo informateur est-ce que information nyuma bakono information nyuma mi manaka kono dans tegeli keleme ka fo mado siga kun kelembe uluma ka fo kera jamana firike do magay jamana sina aywa wala sa ni wati na ma chekun damanta munumbo olu mauchema no era subasina anyona ye no ye ali premier ministre Boubou Cissé na anyona ye olu ko ko de gumbu kambide nga de gumindo sharatugu hire bek ujo rola akola o fana bita laba mima mo make alaiko don aywa
di waati na ale informateur kelen kono o kelen be ka sente chebaw olu kelen ka drapeau do disila bolo ko talembe nyado premier ministre tale ta dantigeli ke abe ka donse min do gouvernement koro kata o dantigeli u ke o dantigeli u ko juma temene nen temene o kuyo do godmay bolo ko tala korota to mina kuma min kera o la informateur mo fe ko honorable ridicule et énervant munu ni ko ni wi ko korota ina abe mgo la yele iba fo ko monyaga awa ko abe mgo la yele ode ko monyaga akomanyga ko sebete konga ni klara ki miri na tugo ni awa bolo korota tugo ani arabe ka ke tugo mina mami ba guno kana makabi dusukasi abi ibo idabolo la ko ni dinogoro e bokisi goro la ko ni dimina ni tara dayro la ibitigala ebe jenai ola sa mi ambassade de Saudia la mimba olaino naam nyingali kirembe nasro munum fonko nyongo be munu ni nyonche nasro fonyo nesiki biseka kakuna walma nesiki sika kakuna ne ko baneni ode kuma re tomba mi ni informateur mawye aywa akekabla tubarakallah kidal cheba min baby ni alebe kulu nyemoya la no tami crashi ko donc me ko ka awa obune anila de ni kara kari kina kimi nu kama aviation kidal cheba min be ale kulu kuna no we folikala kulu tami crest Usman Aga Musa ko ukume ka bona nila de ko kadaka muni kise chira langa ala ya kunaja pour do mase mugo ya so atege akinimbulu tege de la naam donde mase commune mi be Jean Koulibaly la wala do anyo rek ma fo no demselu c'est wolo semaine dile mama nyono milicien che keme woro olu e morfable doy ka fo de ko ange do dakelen ka bo dakelen fe ko ya anga ala ko ke here la yini l'indicateur de renouveau est-ce que Mali Koura ambassadeur aywa Ablaye Mali Koura abesro awo aywa alama ina Mali ko koy ni bubu sise ani ajenyo munu jara kilendo jamana frili nganyanda jamana tede ka fanga free angoni andula ay fanga be jamana be fanga be ni fanga jamana de fanga de jamana abe fameo aka fanga free anuka abe famia bubu sise na jenyo munu kumbe fe ka fanga free oluka dantegeli ka foko sigibena ka kuma kuna ka akli jagabo akuma kuna nam ka kunklina kelen fo ala eko brodalente maskalo tlefla na toyina wa simanyana kodu alako irana Ibrahim Kebe nyonye min kera M5 RP cheba tola nam accord d'Alger a donné berla wana dombalia berla akodi akoni akorni akanka ka malien kanki ba aladi nam taka segente kuma ina o iba la dro nte abla e bolike afamuna Mokhtar Wan mi zone aéroportière kene min baby ni abe pankulu jigi kene tola nam achiri ko kuma Mokhtar Wan min fo akodi ako bulika jo binde ka nyesi mauma mamunu ni ulu kelembe ka sebendu ni kenena ka foko yamara be mabulo ike joli ka ayola fen da do no kumala sega li rema na jori la etafla ni chetege be mais do ci do ma ci wala ba jodi aywa okone ama fen fola de aywa d'accord redevance jiko mi ni na fulum nganga sra jikungoro nam o fil ji farabugu ani alamini anokandugu ko ya bli ko ku ya ake fu falaki fentesara o ya ya bi Abdel Kader Konate nu kama ampe ale ni wale mi nkeni girayirate de aya ake kadamika ko chamanche funga chebao de kangania do ale o de lasi farabugu se ka sa ba sa nu junugo ya sanama ke fama go ba sa nu muni aywa sanakera sanama ke abla mi yelema ya jamana kono marake to ni politique barawla ayirana ka fo na bolo dara ka fo kulu kempe min biseka kalata kuma fo ni obe sense na kana nam eko
o nali ama bila don wɛrɛ la wa ayiwa bi tɛ dɛ nana mi kɛ ɲɛma ye l'indépendant kɛ yɛrɛ est ce que an bɛ kɛ an yɛrɛ ye de ayiwa an bɛ k'an yɛrɛ ye an bɛ k'an yɛrɛ ye an bɛ s'an yɛrɛ kɔrɔ an bɛ s'an yɛrɛ kɔrɔ abira an bɛ s'an yɛrɛ kɔrɔ o ŋaniya ko de don ayiwa walasa Nusar min ye M5 RP ale ka kuma ye k'a fɔ de ko ka CNT ko k'a ci bɔgɔ pewu ale ye ŋaniya dɔ yira a ko k'a kɛ maa ye min ni sanga ni waati i wuli ko 20 a b'e de da k'a fɔ a ye nin kɛ n'a ma nin kɛ n tɛ sɔn ko maa min mana kɛ o jɔyɔrɔ ani k'i jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ jamana jɔ la a k'e ta y'a ɲagama ye a fɔ ale tun b'o jɔyɔrɔ la sisan k'a ye jɔyɔrɔ sɔrɔ a yɛlɛmana ni mɛ e hakili to i yɛrɛ la don ko don e bɛ ko karabalenw de ɲini k'o kɛ don dɔ i b'i nege bɔ mɔgɔw la i b'a fɔ a k'a miiri o a k'a miiri o kumana ni sini kisɛ a fɔ ye an y'ale fana lajɛ o an y'ale mɛ a tun bɛ M5 la o ayiwa a fɔ a ka miiri kuma la dɛ kuma ka dun a ka hakili to a yɛrɛ la kuma la n'o tɛ ale tɛmɛna nin sira in fɛ o min ye semasi ye ko fugula kelen kunkolo kelen fula fila ayi o tɛ ka bɛn o tɛ bɛn ayi biro dɔ bɛ yen o bɛ Yusufu Jawara tɔgɔ la o y'a yɛrɛ k'a fɔ Assemblée Générale a ko u sigilen bɛ k'a fɔ Assemblée Générale a kɛ dɛ février kalo tile 27 ala k'o yira n na Ablaye nin ye bɛnɲɔgɔnya ye an ka jamana ale ni an ka polisilakaw olu ni Arabu Uni olu ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛrɛ général Sulemani Dugure kunu tarata u sigira a n'a bɔɲɔgɔn min bɛ Émirats Arabes la u sigira page Facebook kan k'a fɔ u bɛna baarakɛɲɔgɔnya dɔ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min na a nafa bɛ se bɛɛ ma Bankas ni Siramanka kasara dɔ ye bisi dɔ ko ci kɛra ɲɔgɔn na maa 7 olu tora la maa caman olu joginna ala k'i hinɛ la kari ni a kun bɔtɔ don Bankas de k'i kunna Bamako kan nka a firila ko a tun bɛ fɛ mototigi dɔ a n'o ye ɲɔgɔn kunbɛn k'a y'a ɲini ka i jɛngɛ o ma o de taara kɛ nin ye les échos b'a fɔ wele an kan sera min ayiwa an kan sera min Maliko vice président min bɛ transition tɔgɔ la ma ko a taara Asimi Goita ko a tun bɛ Menaka a taara Menaka ɲɛdɔn min kan ka dantigɛ ye a ye kuma fɔ a ma taa Kidali wa a ma taa yen fɔlɔ ayiwa le canard déchaîné ale nɛgɛ ja min bɛ kuma n'a ko ne maloya ye ko kura cogo di consulat général min bɛ Mali tɔgɔ la Paris ko maloya yɛrɛ la maloya tugun an y'a yɛrɛ la maloya o ka d'a kan an y'a ci an bɛ jamana min kɔnɔ olu mago foyi tɛ olu ye hakɛtigiw ye an ye dusu bila hakili ɲɛ donc maliyɛn minnu dimina n'olu sigilen bɛ Faransi u na kan kɛra ko on s'en fout an k'a bɛɛ ci an k'a bɛɛ jeni ko foyi tɛ bɔ a la ko nin ye mun minɛna ko ta don ko don ko kelen an tɛ ka bɔ an nɔ la aw ka kuma kɛra o ye dɔw ko i ma ye ko an kɛ nin ko in ban ten ko an yɛrɛ tɛ consulat ko finman na jɛma an t'a la bi o kɛlen bɛ ka tasuma don la wa u yɛrɛ bɛ taa u ye tasuma donni min kɛ u yɛrɛ pepinɛw ni fɛnw u yɛrɛ bɛ k'o ja ta yɛrɛ o kɛtɔ k'o bɔ réseaux sociaux kan Sidebdo kumana nin waati in na Mali tilali ka tila na yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ sédentaires minnu sigilen don ani minnu bɛ yaala ko olu fɔlen don ɲɔgɔn kɔ Mali tila ko kuma la ko kɔrɔn ko kuma don o de kuma ye nin Zire Abdo an b'a kuncɛ Zire Abdo a ko Mokhtar Wane ma e ye min bolo da CNT kɔnɔ don Mokhtar Wane e an k'an jija sa an kana kɛ koro ti sa ko an b'a la ten ko ni min bɛ se ka kɛ an k'o fɔ ɲɔgɔn ye sa mana biri ɲɔgɔn ɲɛ la sa an ka jɛ ka wara faga dugu mana jɛ dɔ ko golo don ka lasirani kɛ ko tiɲɛna k'o tɛ o ti bɛn ko commune 1 na Bamako district kɔnɔ garde présidentielle dɔ garde présidentielle dɔ u filɛ nin ye ka na ale tɛgɛ ta an bɛna an nɛn don kuma min ɲɔgɔn cɛ k'a ci ka a da fo jeli la ka da jeli la Ablaye a na kɛ ka dantɛmɛ ko dɔ maliyɛn dun tɛ sɔn o ma bi tabarikala kabako Madu mosiki i b'o dun wa mosiki Bamako i b'o dɔn mosiki ayi mosiki ne ka ɲiniliw ni kafɛrɛ dɔ sɔrɔ dɔn ne ka ɲinili ka to ɲininkali kɛ ne ko mosiki ko Sabalibugu i bɛ Sabalibugu dɔn Sabalibugu ko Sabalibugu tun ye mosiki de ko Sabalibugu tun ye mosiki ka bɔ Hɔtiwalita Burkina Faso actuel
ko mɔgɔ mun yɛrɛ sigi ko a sigi ba fɔlɔ yɛrɛ Mosi Seydou olu tun y'a tɔgɔ ye Allahu akbar ko an ni Burkina ye kɛlɛ kɛ 85 kɛlɛ bannen ko de ko Mosiki bɔra o y'a fɔ Sabalibugu ko ala kan sɔn sabali la Allahu akbar kɛlɛ bannen ko sabe komi Mosiw ni an bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ dun kɛra kɛlɛ bannen ko an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ sa k'a kɛ Sabalibugu ye tiɲɛ don ko Sabalibugu tun ye Mosiki ye donc kɛlɛ bannen ko anw cɛ 85 o y'a kɛ Sabalibugu an ka sabali Malien se ko la dɛ o côté sabali ko o ka chef de village fɔlɔ Sabalibugu ale tɔgɔ ye Isa Keita tiɲɛ don ko Isa Keita Ablaye nin tarikuni in kun bɛ n kɔnɔ mais a mɛnna sari n'i tɛ seginna kuma kan i bɛ ɲina i ka kuma ye tiɲɛ ye a filanan ko Quartier Mali ko Quartier Mali jɔra 1963 l'indépendance ko administration de y'a jɔ ko mɔgɔ mun y'a sigi a sigiba fɔlɔ c'est les habitants de Badalabugu Ɲarela ye Bozola ko ale ka ɲɛma fɔlɔ o tɛ Amadou Ba ye de 1960 à 1995 a filanan ye Bala Sise 95-2001 ka taa 2000 gana bi Cɛmɔni Sise de b'ara bi a denkɛ donc n b'a fɛ ko o quartier fila sigi cogo de fɔ ye mais i ma Quartier Mali in dɛ ni mɔgɔ min yɛlɛnna sanfɛ sanfɛ ligɛligɛ la Mali a sigicogo bɛ Mali quartier sigilen bɛ cogo min na dɛ Quartier Mali in bɛ u y'a sigi o kɛcogo yɛrɛ Allahu akbar o fana ye kabako ye o ye kabako ye ka yɛlɛ sanfɛ Mali quartier dɛ a sigilen bɛ o sigicogo yɛrɛ de la i b'a fɔ ko mɔgɔ y'a dɛsɛ Allahu akbar o fana kɛ dumbiya a b'a jite Kambe ama i ni ce ni baraji ba jite